Hot tip. Deba fasa fasi sigida gale. Ami kulu juma kulu fo. Amman karamogo fo, kan kalande ɲɔgɔn fo, kan kɔrɔw fo, kan hakili kelen ɲɔgɔn bɛɛ fo, kan hakili sina mɔgɔ bɛɛ fo. Ka fɔ k'aw n'a balimakɛ n'a ka degeden man ka don bamanan ma bi ka don n'an ka maakɔrɔ ka daɲa 7 ye o cogo wɛrɛ la daɲa sɔgɛ ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔrɔ kelen ko yanfɛ jugu ni yanfɛ ɲuman k'u bɛɛ ka mago to ko ka da kan ko ni ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na. An ko siga tɛ min na an b'an bɛɛ ma kɔrɔmaw nɔ na an bɔnnaw awɔ ko minnu k'an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka kodɔn an ka tile an ka baara k'an ka dɔn ko maaya nana ka ɲuman dafa woro n'a fɛrɛ don cɛmanw sa muso ye musomanw sa cɛ n'an b'olu de nɔ na minnu kɛra maaya sinfonyaba ye ɲɛnamaya kɔnɔ k'u danbaga ɲini k'a dɔn sunkun kɔnɔ ka gangoya n'a ye sunkun kɔnɔ k'u ɲako dɔn sunkun kɔnɔ k'o kɛ k'u tiɲɛko dɔn k'o latɔn ka tɛnɛmaɲɔgɔnya dilan ka tulomaɲɔgɔnya dilan ka mɔkɛnɛmamusoya dilan ka nimɔgɔniya dilan ka sinankunya dilan ka kalimaya dilan m'a fɔ maa kiriw ma dɛ u y'a lamaga hakili ka se de kɔnɔ dugukolo in sanfɛ ka taa k'u nɔjɛ u kun sigi jɛ tɛ dɛ awɔ karamɔgɔ k'a ma k'olu ye kɛmɛnɛnɛ de kɛ awɔ olu ma fɔ an b'olu de nɔ n'an ye kelen bɔtɔ ye an ka bulonda fɛ k'a sɔrɔ a bɔcogo ma diya an ye karamɔgɔ a ka ɲi an ka bɔ an ka jɛgɛ bɛ fɔ jɛgɛ bɛ kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fugulen kɔfɛ ka fugula bɔ k'a da an kɔrɔw ye koyi ka woro tanda fura la k'an ɲɔnguru k'an mago to ko an tɛ kuma yan nɔ k'a fɔ ko kuma nege banna koyi an tɛ kuma yan fɔlɔ k'a fɔ ko an bɛ ka dɔɔni di mɔgɔ ma dɛ nka an kɔrɔ an karamɔgɔ an bɛ kuma yan ko aw de bi yan nɔ n'an ye filen min ci aw b'a kalan wolofinden dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to karamɔgɔ dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ dɛ satigi tiɲɛtigi keyita dafa jaabi amadi sila manju ture ne kɔrɔtɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka fara karamɔgɔ adama dɔɲɔ kan professeur moribo gilo n ko dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ dɛ a tɛ bɔ a k'a lajɛ ne de m'a ye ka ɲa wa o fɔcogo wɛrɛ la ne de m'a mɛn ka ɲa nka a tɛ bɔ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o kama n y'a fɔra an ɲɛna n ko n ka danama tɛ silamɛ ye cɛ o cɛ ko k'i ka danaya sigilen don sahada kan Allah subhanahu wa ta'ala ka kelebantiya de kan ɲɛnamaya nin kɔnɔ ko ne bamanan dalen t'i la dɛ n tɛ nɛgɛ di tan ayi i y'a bɔ ni sira o sira ye ne b'a ye de k'i bɛ jama ɲini ubiyɛn i bɛ jɔ i bɛ tɔgɔ ɲini ale ma deli k'a ɲɛnabɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ a t'a ɲɛnabɔ cogo ye ka don an ka ɲɛ ye ɲɛmɔgɔ de karamɔgɔ ko ten wulibali kɔni t'anw bolo n ko ka bɛn anw ka ɲɛyeli ma o ma deli k'a ɲɛnabɔ o t'a ɲɛnabɔ cogo ye dɔn yɛrɛ a tɛ kankari da an dɔgɔnin ye wa n ko a tɛ kankari da an dɔgɔnin ye karamɔgɔ mufti karamɔgɔ i bɛ kɛnɛ in kan yan i filɛ ka fɛn dɔ suɲɛ a ka bɔ n'a ye jɔn y'a d'i ma n'i filɛ ka fɛn dɔ suɲɛ a ka bɔ n'a ye jɔn y'a d'i ma ni kɛnɛ in tɛ i delila k'a mɛn i ka ala nɔ na yɔrɔ jumɛn muso minnu dara ka bɔ alijinɛ kɔnɔ k'u dara ka bɔ mun na i y'a mɛn kɛnɛ in de kan yan i bɛ fɛ ka t'o ta k'o fara i ka janjo kan karamɔgɔ mufti tɛ sabaliba e ɲɔgɔnna karamɔgɔba anw kalanden fitininw anw maa kalanbaliw anw maa kodɔnbaliw ka miiriya bɔlen ka bin e ka ala nɔfɛ e fana bɛ fɛ ka t'o ta tugun k'i b'o ɲɛfɔ malidenw ye cogo wɛrɛ la wa ayiwa an ka taa dɔgɔdɔgɔnin soli dɔ tɛ to filenba kɔnɔ fɛn ma mɛ n'i b'a bila yan
ni bora wolonfila in de kɔnɔ ala tɛ se ka sɔrɔ wolonfila in kɔnɔ cogo si de ma karamɔgɔ kana siga o la dɛ n'i kana siga o la dɛ e bɛ fɛ ka taa cɛw ni musow kɛɲɛ lahara a y'u kɛɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan wa e tɛ diɲɛ tila sɔrɔ an dɔn n ko a y'u kɛɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan wa o salen kɔfɛ a bɛ kɛ ɲɛna e bɛ dɔ kala mara wa karamɔgɔ tɛ tulonkɛ dabila an tɛ a tulonkɛ la dɛ e fana bɛ fɛ ka n'i doni yan ka to k'i ka feere kɛ fɛn ye wa nko e fana bɛ fɛ ka n'i doni anw kalanden fitininw kɛrɛfɛ yan k'i bɛ to k'i ka feere kɛ fɛn ye wa karamɔgɔ n'i ma ɲɛ o kɔ dɛ anw karamɔgɔ de bɛ kɛnɛ anw bɛ ka kuma minnu tɔgɔya la olu de bɛ kɛnɛ ka ya karamɔgɔ i tɛ bɔ i k'u yɛrɛ dalaminɛ dɔn nko i tɛ bɔ i k'u dalaminɛ sinon u bɛ ka lebu banga la don o don dɛ haya pare haya suran pare suran awɔ n'a ko anw tɛ arabukan mɛn n'a tɛna fɔ n ɲɛna mamadu yɛrɛ tile arabukan ni jɛ in kɔni na kɔni karamɔgɔ min fɔra nin hali Ibrahima bɛ nin kɛ karamɔgɔ bɛ ka min fɔ kɛnɛ kan yan i bɛ se k'a fɔ de ko a fɔ cogo ma diya ne ye nka ko a ma mɛn wa n ko hali n'i ye Ibrahima kunu kana a bɛ nin mɛn n'a yɛrɛ dalen don namurunu denkɛ kɔni karamɔgɔ mufti n ko namurunu denkɛ kɔni i tɛ sabali ba an tɛ a tulo minɛ i bɛ fɛ ka maa minnu kɔkɔrɔma don i bɛ k'i jɔ maa minnu ka tigiya kɔrɔ u ye kelen dɔrɔn de lamaga anw ɲɛna ɲɔrɔ cɛ ma se ka min bin ka b'u bolo muso ma se ka min bin u karamɔgɔ fana y'o ɲɔgɔnna de lamaga o i t'a kalama Cheikh Umar Tijani san 800 ni kɔ min ko ko a ye a minɛ kira yɛrɛ de bolo bolo ani bolo ni arabu ye nbamuru ta k'a sɛgɛrɛ a tun bɛ min f'u ye i b'a dɔn wa o tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ ne ma d'a la hali n'i b'o hadisa ye nka o y'a tiɲɛ de fɔ k'a ye ni arabu tun nana k'u b'a fa k'a ko k'a ye wurudu minɛ kira bolo bolo ne bolo k'a fɛ ka na diinɛ kɛ tulonkɛ ko ye yɛlɛ ko ye mɔgɔ bolo a b'a fɔ k'i k'i sigi k'i bɛ kuranɛ dɔn wa i b'a fɔ k'i b'a dɔn k'i b'a dɔn wa k'i b'a dɔn i sɔnnen don a ma kuranɛ ye Alahu subahanahu wa taala kumakan i b'a fɔ ko n'o siga don ɲinɛ i kafiriyara a b'a fɔ ko k'i ka kira ka sanayɛlɛ haya k'i k'a kalan n'i y'a kalan kana se k'a ye Musa ye a ye Isa ye a b'a fɔ k'i k'i jɔ ye min taara kɛ Ala ka so o t'ale ka sira la bilen dɛ i dalen b'a la ko Ala y'a f'i ɲɛna k'a ye Musa ye ka Isa ye wa san joli bɛ ani Isa ni Musa cɛ n'ale ko k'ale ye kira ye ka burudi d'a ma bolo ni tolo ale m'a fɔ ko e y'a kɛ a m'a fɔ i fa y'a kɛ a ko Ala de y'a kɛ e b'o Ala ka yamaruya sɔrɔ o kɔnɔ bɛ wurudi minɛ o b'i kɔsegin u b'a fɔ ko karamɔgɔ k'i ni ko i bɛ ka minnu kɔkɔrɔma don u fana ye kelen de ta ɲɔrɔ de Sahel ka bɛɛ bin n'a ye ka kuranɛ dɔnbagaw bin sinon n tɛ nɛgɛ t'i janfa cɛkɔrɔba tun tɛ foyi dɔn kuranɛ na n b'o haya kelen dɔn dɛ awɔ a ye bɛɛ fereke n'o de ye nka n b'o haya kelen dɔn o kama karamɔgɔ kabini ne ye kɔlɔkɔ wo la don min na ne y'a dɔn ko e bɛ maa ninnu kɛrɛfɛ i bɛ fɛ k'u durubile de nka n tɛ nɛgɛ t'i janfa joueur min don a tɛ durubile dɛ awɔ i ka boli kɛ n'i seri danyɔrɔ la dɔw ma i danyɔrɔ yir'u la olu ye bɛɛ danyɔrɔ yir'u la kuranɛ ŋanaw kuranɛ kodɔnnaw kutubuli comment on appelle hafsulu kuranɛw u y'a dabiri bɛɛ da la ka d'a kan ale bɛna anw ka diɲɛ kɛnɛ kan don min na o y'a sɔrɔ silamɛya donna nbalan wɛrɛ kɔnɔ ɲɛ dɔnnen t'a la anw bɛɛ tun sɔn mɛ jumako ma an bɛɛ tun ye silamɛ koyi an bɛɛ de tun sɔn mɛ jumako ma an bɛ taa juma seli jɔko 2 an bɛ taa karamɔgɔ tɛ kuranɛ dɔn karamɔgɔ tɛ se ka hala yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnnen kalan nka n'i nana fɛ a tɛ juma seli mɔgɔ ko k'o ye jumɛn ye o tuma mun b'e bolo a ko ko juma jɔko 2 ko cɛ ka sɔrɔ min bɛ se k'a bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira a la cɛw an filɛ k'an su kuranɛ de kan ka si k'a kalan fo ka taa ɲɛ bilen a t'a kɔnɔ o a ma se ka yira a la cogo a t'a kɔnɔ an ko k'a ta in de ye tiɲɛ ye naani ko in sinon jɔko 2 ko in o tɛ sɔn i ye karamɔgɔ fana kɛ yɔrɔ ye k'anw bi yan n'i ye karamɔgɔ kɛ yɔrɔ ye k'anw bi yan o tuma an bɛ min fɔ i ɲɛna sabali quoi kana anw ka kumadenw ta k'i bɛ taa a labaara i ka Ala ka minɛn kɔnɔ cogo si la a tɛ ku a kɔnɔ n'a fɛ ka nɔnɔ k'a fɔ ko muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ k'u danna ka bɔ mun na anw ye nin labaara hakili ka se de kɔnɔ a ma bɔ i ka kuranɛ kɔnɔ a ma bɔ i ka hadisa kɔnɔ ka bɛn mun de ma Ala ye danfɛn hakilima minnu da a y'u dancogo fɔ ne miirila kuma in na ka bɛn nin de ma a y'u dancogo fɔ a ko mɛlɛkɛw danna ka bɔ nɔrɔ la jinɛw danna ka bɔ tasuma na hadama danna ka bɔ bɔgɔ la
obo muso munu ngore me alijine ko no hada madunte to hada madunte oni hada madunte muso nunu ndana ka bo muna akon hina ta fendi mo ma te pele sudo o yakele dara ka bo muna kama ko idu ko to ta dibo ni ngalike iyo ni ngali mo iyo bo hadisa ni ngoro no haya danye boro kene ngai ko kama para wali se ta ka dita ita to abla no kadaka aw munu mi deba fata fatika no na aka dana ya islamiyya yi aba gele ya de dutute yelena te ayeso anan karamogo ka kuma ka hoko abeta an ye yoro wore ka ta balana nyaketa ni ante kurusila ante nyugon dana o fora benyana on bi yere nyini de la on bi yere kun karande la on de ya do ko boran sugula on bi sugula de no mas afle yoro nyini te to nyini te nga na manya sa ko abaka togo yini akana na ko abino yini deba fati de kaka to kaka je ko yini kenan no anti so kana to ba kuma de o tse ka ta bara Qur'an ko ka giri Qur'an no ko aw ni chewo je ki horo ye ke islam dende ere bi ka islam ya ko koroma do deba fati ka mande more ka kunu kumani atuma nga boka do matiti nasa gara lebu sare ndo kwa ka sise ka kuna sini la seli islam edeo atuma nga boka ni makiti de gara lebu ede kuma sigi chugo kuma fo chugo kuma lebu ke wale lebu ka beta ka da anatigia atake aboko kama saka kaka silama ya bunya kama aka bwaka nundo makiti anyana bwaka nundo makiti arabuka arafu maya sarafa maye ko kuma tani Qur'an o yere klale do yoro na na farakto inyana ka fo min be irane on saudi oje ise ko ise sisa ka lebu taka dakeneka ko fili bora ala yere ka kuma ka de islam do ate bwaka nundo makiti islam edem ate bwaka nundo makiti de ba faza an karamogo do o sigatana wa aya loje ne bena kile makitera aw ga boka do makiti ta ne bena kile makiti karamogo ko ga sise mande mori aywa amba ufunga o bulo korota wati masire mori kanda duru mande masaw fulala kaw ne ba ufunga o bulo korota wati masanga ta ore kama mananga mo ko kene o kene ka jaloga ba funga ba bulo korota wati masi aw de chama frigala aw ba japun lu ngena bo bana aw ba frige ci ko do Oba Afrika chukudo ayu fudu funa ngata bana amba no be ka tomo onga imato makile zile obuli ka faraga de ko shetane ya mario la shetane ma ya mario de ngara wo o yedugo ba kuma de sino kuma da ko folo akom meleko ko anyi hada madda dangona kanya ansoro la ka meleko ya mario anye meleko ya mario ku kata sudubi hada mai ongoni yinga ko o ani rola ko ala kantu mani juma kele de dule ala bana on yire de ladi ko bunya do ko adu ya yire kulin ko fo yoro wore o kuma le de kilena kuma mana ke do ya mai adu ya yire kulin ko fo kuma ne kono yoro wore katla kana jama ya la fo hada madda yorola ko anye hada madda hada ma ko madde mo barala meleke munu ya de me boy ko anye meleke o ya maru ya ku kata su group hada madda ko meleke o betara ko fona kara idrisa ngama idrisa welo idrisa temeleke yo dagoron kele sakate tero ba to welo ako meleke o de ama idrisa to ko de o duguma de ni ngali na sa we soro kana ba idrisa ma ko muna ki mata afo to to idrisa ya afama de nemi to ko ifono ngata su group ne ba yete ayi ko idrisa ka kalande ko ajote kele ayaka meleko de wele ama idrisa wele idrisa temele halna de meleko chela halna ye joro so te awo
karamɔgɔ dɛ n'i tora ka nin to bolo tan nɔ n b'u bɛ ninnu de tɔmɔ ka taa nin yɔrɔ bɔ kuranɛ na ka bila an denw ɲɛ a ye fili ninnu bɔ dɔɔnin marakala fɛnw b'an cɛra bɛɛ lajɛlen b'u bɔ daramani jɛw a ye kɛlɛ jaa ne karamɔgɔ ni ne den setigi tiɲɛtigi hali i ye kɛlɛ yɛrɛ sogere dɔ kan n ko i ye kɛlɛ yɛrɛ sogere dɔ kan n'i m'i kɔlɔsi an mɛtɔ bilen tɛ bilen o bɛna fɔ minibaru kan awɔ ko waliji dɔ tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ ko delila k'i kwada le 11 accords la koyi ko yɛrɛ sara ka bɛn o de ma o bɛna waliji dɔ tɔgɔ f'i ɲɛna muguda dɔ n'a mɛtɔ tɛ k'a sɔrɔ 11 accords kuranɛ jɔda taara kuranɛ tɛ ɲɛ dɔ la kuranɛ tɛ se ka kelen ɲɛ fɔ a la awɔ kuranɛ ala yɛrɛ kumakanw de don n'u y'a sɔsɔ ma cɛ u bɛ ala kun ɲɛna ka taa sigara ne tɔgɔ ye karamɔgɔ Moro Hayidara a ye min fɔ a y'a kɛ an ka juru foyi t'a la ko kalandenw ka juru foyi t'a la ko a faw ka juru foyi t'a la denifaya kɔnɔ a ko an tɛ bɔ an nɔ na ka kelen don Moro le 11 accords i ka walawalali non nin kan ka dilan an ka nin bila si ni si baaraw kɔnɔ nka ɲɛfɔ fasoden ye si min kan kɔnɔ k'a fɔ ko wayiwayiw ni wiwiw k'ala lilayi k'ala rasululayi fɔbagaw k'u tun tɛ fɛn yɛrɛ kalama jamana marako caman kɔni ni min b'a kalama k'o tun sirannen don a kɔni a ɲɛ tun tɛ kuranɛ kɔnɔ habada ka d'a kan kuranɛ ala yɛrɛ kuma k'a don nin bɛɛ sɔrɔlen filɛ nin ye suran 100 ni suran 15 ni haya fɔlɔ tun ma jigin ka bɛn anw tile ma anw tun bɛ nin mɛn cogo di ko dɛmɛ lamɔgɔw ma ko na ce u yɛrɛ ye u y'an bɔ kuma se la ɲɛnamaya kɔnɔ k'an bila karamɔgɔ an ka taa kɛlɛ jɔ foli bɛ ka ɲɛsin débat face religieux kuru fɔlɔ ka mɔgɔ bɛɛ ma karamɔgɔ bamanan i b'a dɔn mɔgɔ min hakili bɛ ninnu bolo u tɛ ninnu yɔrɔ wo ye dɛ sabula mɔgɔw bɛ ka bi a kɔri mɔgɔw bɛ ka yanni mɔgɔw ka bi sɔmini na k'a fɔ ko nin dɔnniba bɛɛ tun bɛ sɛgɛ a ma la bolo a bɛ ka fɔ cogoya min na nin ko nin bonya bɛɛ tun b'a a kan ka tila ko nanzaraw nana jɔlɔkɔ don a kana k'a sama ka taa n'a ye ka taa faransi walama yɔrɔ pour que k'o yɔrɔ bari dɛ fo ka fɔ ten ko k'a bɛ na dɛ k'a bɛ na quoi fo k'o fɔ k'o don mɔgɔw kulo la k'a ma sa ko danfɛn tɛ min b'a suye donc k'a ma sa fiyewu k'a bɛ na buye yɛrɛ ye san joli ye buye tɛ san 80 ma gɛn na kɛlɛ bɛna kɛ san joli de ye sisan kɛlɛ mala bɛna kɛ san joli de ye sisan fo ka nin fɔ k'a don mɔgɔw kun na quoi parce que vraiment u mɔkɛ ni sacogo ma ɲa quoi sacogo juguyara a bɛ n'a fɔ Isa ka Jésus ka jiri o bɛ a nana k'a genge donc pour que ko a gengeli o yɛrɛ kɛ mɔlɔma ye pour que a kana kɛ maloyala ko ye u b'a fɔ ko a bɛ na dɛ k'a ma sa dɛ k'a bɛ na voilà k'a sara mɔgɔ dɔw ye quoi donc k'a bɛ se ka segin ka na o ni nin bɛɛ de ye kelen foli bɛ ka ɲɛsin débat face religieux kuru fɔlɔ ka mɔgɔ bɛɛ ma karamɔgɔ bamanan i b'a dɔn mɔgɔ min hakili bɛ ninnu bolo u tɛ ninnu yɔrɔ wo ye dɛ sabula mɔgɔw bɛ ka bi a kɔri mɔgɔw bɛ ka yanni mɔgɔw ka bi sɔmini na k'a fɔ ko nin dɔnniba bɛɛ tun bɛ sɛgɛ a ma la bolo a bɛ ka fɔ cogoya min na nin ko nin bonya bɛɛ tun b'a a kan ka tila ko nanzaraw nana jɔlɔkɔ don a kana k'a sama ka taa n'a ye ka taa faransi walama yɔrɔ pour que k'o yɔrɔ bari dɛ fo ka fɔ ten ko k'a bɛ na dɛ k'a bɛ na quoi fo k'o fɔ k'o don mɔgɔw kulo la k'a ma sa ko danfɛn tɛ min b'a suye donc k'a ma sa fiyewu k'a bɛ na buye yɛrɛ ye san joli buye tɛ san 80 ma gɛn na kɛnɛ bɛna kɛ san joli de ye sisan kɛnɛ mala bɛna kɛ san joli de ye sisan fo ka nin fɔ k'a don mɔgɔw kun na quoi parce que vraiment u mɔkɛ ni sacogo ma ɲa quoi
satuko juwara abina ko isaka jejika jiri o me ko amara ka genge donc pour ko o a genge ni wo reka ko molo mai buga kana kan molo wala ko ba ko abena de kama sale kabena wala ka sara mo do ye quoi donc ka be clara c'est kana oni ne bade ni donc amina to juwara amina na ma fota ka a ya mo nyana ani ni yɛrɛ kuma la seli gansan ninnu bɛ wari min sɔrɔ nin na yɛrɛ dan foyi t'a la k'a fɔ ko se ka na ma la k'a bɛ na donc mɔgɔw bɛ t'u ka wari cɛ k'a d'u ma dɔrɔn ni se ka ma la nali bɛ la u k'a labɛn a ye se ka ma la nali labɛn wari min bɛ sɔrɔ ni yɛrɛ kuma fɔli la mɔgɔw bɛ taa wari min d'u ma nin ko la a fɔra ko an ka wari ka ko mɔgɔ wɛrɛ ka wari ka kɔni kana don a ka so jɔ nin ko la komi k'a y'a ka so ka wari yɛrɛ di a denkɛ ma ka ban an kɔni kana kɛ a ka wari kɔni di a nali kɔni o labɛn kɔni ka kɛnɛ ayi n'an ka wari ma don so la. Nin tɛmɛna ni ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna i bɔra ka discours minnu kalan ani kɔfɛ na aw bɔra ni ka kuma politiki ko minnu kan ani 11 traité ko min n'u y'a f'i ye k'a diyagoya an kun k'a sɔrɔ an n'u ma bɛn a kan nka u taara sɛbɛnw yɛrɛ la ka n'a diyagoya coro an kun yan. Karamɔgɔ setigi tiɲɛtigi i ni Ramsès tɔgɔ fila n bɛ foli di aw ma o yɔrɔ la aw ye baro caman kɛ a kan an y'a lamɛn nin kɔfɛ yala silamɛ bɛ sɔrɔ groupe in sanfɛ yan wa walima diinɛmɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ groupe in sanfɛ min bɛna fɔ ko anw ka kɛlɛ ko diinɛlagosi dɔrɔn ye walima ko anw ka kɛlɛ ko o ye ko dɔ de bɛ anw sara dɛ walima ko naganaga kan ni fɛn wɛrɛw hɔrɔnya la danbetigiya la yɛrɛwoloya kɔnɔ diinɛma minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ olu y'a dɔn an ka kɛlɛ kun min don sisan donc nin yɔrɔ la n bɛ bɔ kuma la yan k'a fɔ ko yan man dɔgɔ ka foli belebeleba ta ni ka di bɛɛ lajɛlen ma ka groupe laden bɛɛ lajɛlen fo Modibo Haidara i yɛrɛ ɲuman na an ka wa ma aw bɛ hɔtɛt et puis nin tɛmɛna ka bɔ yen fana kuma laban kuma la ka foli belebeleba kɛrɛnkɛrɛn ka taga di Ramsès ma Ramsès bamananzana dɔ b'a fɔ ko musokɔrɔnin tɛ fara den wolo la f'a ka nungurunin wolo don min na e to m'i ka ko la kana ni fila ye kɛnɛ in kɔnɔ yan olu kɛn bɛ sugu dɔnbali yɛrɛ a fɔlɔ o ye karamɔgɔ Suware ye filanan o ye karamɔgɔ Asani ye ne ma ninnu ɲɔgɔnna yɛrɛ bi kabini ne yɛrɛ dan c'est à dire que ni ne yɛrɛ ser'u ka vocal yɛrɛ ma ni tɛ miiri groupe in ko la a ka di n ye ka bɔ ka fɛn dɔw fɔ fɛn minnu n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ nka cɛbakɔrɔ i kan ka s'i dusukolo la ko dɔw la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka foli belebeleba ta ni k'a d'i ma ka tila tuguni k'a ɲini fɛ ni Asani ni Suware tiɲɛ na n'u tɛ faamuyali kɛ n'u tɛ faamuya nɔfɛ n'u bɛ se ka jigin a bɔ groupe sanfɛ a bɛ diya n ye dɛ sinon ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn maa min b'a yɛrɛ ma o bɛ se k'i sigi dakabana ko la cogo jumɛn na k'i bɔkolo dɔgɔya ta et puis i tɛ ko min kalama fana n'a ɲɛfɔli fana tuguni i tɛ sɔn o ma fana tuguni filanan i bɛ na ni kuma y'an ka groupe sanfɛ fana tuguni i bɛ ɲininka tuguni i tɛ ni k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan ani kelen nin ye ne dasi yɛrɛ yɛrɛ n bɛ bɔ kuma la ko a hɔtɛt an bɛ lamɛn
fendo chenike fendo fendo o e ma fo balmo yene ni balmo no na ba ko ma dum ni na ko yene ko ti da do ko te ga de yele nye ko ke e ba do mo ma fo mo tu yere ba de ma fo ko liburu ni ti chen ma ko da mo ko ma te ko wa ni ba si ni fa ni ni ko luri na na fo ni ni so bi o ni fla ko be at ni ko olu dagele ni de bila kana jo an ko ko adisa kuma de do ko ma adisa de chen amniti na ora adisa de chen oni adisa de chen o mo no we buga wuli lo nani ge silfana lo nani landra lo nani kiri lo sama safo lo nani ka fara na fara lo ndaga o na zoro ko adisa de chen o mo no olu adisa o se ke chen e pi adisa ma ko mo de li lo la ni flavi adina ko mo ne mo no to ke da lensi donc c'est comme nous l'arranger au retien monter l'arranger au petit mais bien de assez au que le la naï minimum ka sabe ko ka seli seli ketu sabe adisa ko lu kelengele ni sona ko so biru ngani fram na ba adisa sur de lerna de lerni ko de ni benye fa adisa ko ni simanya ko ko na ko mais qu'est-ce que pour que acte abandonner la vocation dola donc comment elle va y avoir ni ko lu ni re ci se ba te ci ali asite ci kan ko parce que na fro ko lu ni re ci kan kelen te mi se la na ko ko ci mo ko mu se lo ndi to flam ni be se donc na so no ka kelen to flam na do so ni atise na so ka kelen ma kaban to flam ni sa jama atise har maga son fala la bakele no to tu fo re tala wo ni ga o ga di sa mi ta ga kala o ko mo ri ko ta ba ko no o se na ju se na ni te ti dunya se dunya la bu so o re era ni ko na ko se ba ani o ga di sa hali ni se o mu di ne ni parce que bien mais comme nous faisons bien donner agrément bien de dé qui veut comment faut pour qu'à d'abord y non ni le seul qui est là il doit la dire là il va nous emmener le seul il est le seul qui est mort là nous il y a beau doit il t'a connu c'est pas comme ça donc on a l'entrée ou qui va sera qu'à janima sera qu'à jan adisa do sahali no mena saha ni bela jeni sebe baga e bokari muslimu ni etc kulli ni besebe bokari ga adisa do sahali ndedo dobi wa sahali te muslimu ga adisa do sahali ndedo dobi sahali te ibn abasi bokari adisa do jeli ndedo dobi ko jeli na usmana o ibn abasi no akunte ayre kalama o bien bokari kunta ayre kalama walma muslimu tunte ayre kalama abe sebel do ko jelente abe sebel do ko mu jelente nani pato ga sebel de do wali mani sadi dara to farale nyo kan ka hakina sebel ka blana di mo mayan ay ta ni ga ba fo mo yi ile tan wa a fo mo yi ku mo kalama wa sebel te ku mo ya sebel ku mo kalama te o mo do ka ta bi alo ge mo ko le ndi abese vraiment au fur et à mesure comment on dit ok ouais karamo bala fulu yere da ni ko karamo bala na kono ouais karamo bala ndinga morbo sega fuga udo mera amena dola mati soare mi de ga soare mi mo ko ta soare kun na na de waran fa go mai be mɔgɔ ni mufti ninnu ni o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛ mɔgɔw anarke ni kanko de ye quoi voilà i n'a fɔ cɛ nana o don na ka na angilɛkan min kalan mori ko yɔrɔ min tɛ yen daminɛ na a ko non a y'o fɔ angilɛ la k'a jira k'a fɔ ko non k'a bɛ yen ne yɛrɛ tun kan kurulen tora sa ne tɛ se ka angilɛ kalan bon a bɛ k'a fɔ ka sɛbɛn na la bon ni dun t'o sɛbɛnni dɔn i t'a dɔn a sɛbɛnna cogo min
Anturu la mulu ya kalangle la o apa ke français do mulu ya kalangula ka kalangle la o sakrara bula o Arab ma kuno ka akura na soro mulu bori se ka singa kuma yiro me na soro kuno mo tuma soro ka ni kalangle la kuma kuno anglais soro tu ni français soro tu sadi oh vraiment bon ni ga ro kulu ka an kana mo boye ga ma kulu mu kama mutu ko nuna lente ka fukan me ko jaga re ko ga isa ka te anyo ko o nga uka na nga chi ko ni ko ndro nga ta ka be amore le anno na no lutte fra che c'è fu va ka fu defani galo re de ante pra kana presuma amena srai kramo fe o ka bo anu che ko anti no na wanzu do amena ka srai ra nu kanga doro muna wubuna ni so karamɔgɔ nanuma bon n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye ne yɛrɛ t'a dɔn ni e bɛna faamu quoi c'est à dire que i b'a dɔn ninnu bɛ se ka kɛ film bɛɛ acteur de ka sɔrɔ ala ma ninnu yɛrɛ da c'est à dire que film tourner yɛrɛ kama quoi an k'a fɔ o cogo la ten wa u ka gabakuru finman belebeleba in quoi u dalen b'o min na quoi olu bɛ fɛ ka kɛ c'est à dire que film bɛɛ acteur ka sɔrɔ daliba masakɛ yɛrɛ m'olu yɛrɛ da film tourner de kama olu bolo ko kanko de bɛna an ka affaire kɛ yan an mago foyi tɛ kanko in na yen u ka taa wali wɛrɛ kanw fɔ an ka foyi ma tunu yen mais anw ko de ko anw yɛrɛ n t'a dɔn n'i bɛna an faamu ko yɛrɛ dɔn o ye dɔnni fɔlɔ ye sen yɛrɛ la o ye sen fɔlɔ ye bon nin fila bɛɛ ni ne bɛ ka tila ninnu na ninnu yɛrɛ tununa pepewu bon ka kumaw fɔ man di quoi n'anw ma franchement parler ninnu ka ko bɛ mɔgɔ jigila misɛnya quoi groupe in ka di n ye dɛ mais kuma dɔ la ni kuntako dɔw bɛ mɔgɔ yɛrɛ dusukun na fitinɛ quoi. Hote wa fa ke za bale bale fono mana fono ayo nango ayo yere fono karam bomana wala nango ke ga kuma sajila wala be hadisa kono o chakele ni sega muso biwolo place wala biwolo place donc saba do yɛrɛ ke ciba ɲini ka ɔrɔ ko yalima ni cɛ kelen y'o sɔrɔ ko yali k'o bɛɛ labaara cogo di an bɛ bɔ bɛ hakɛ to a ko diɲɛ an filɛ diɲɛ min kɔnɔ n'an bɛ farikolo tigɛra donc ko diɲɛ kamalenkɔrɔ cɛ kɛmɛ o ka muso ko kama k'o de bɛ alijinɛ den cɛ kelen na y'a ye sawa n y'a ye hadisa de kɔnɔ o tɛmɛnen o baara a ko alijinɛ den kelen awa o cɛya k'a bɛ n'a fɔ tamaroju jɛn n'a bonya n'a gɛlɛya ko o cɛya o bɛɛ komi n'a fɔ toni e y'a ye sisan na dɔ hali kuma in lakalila sahaba minnu ɲɛna ayiwa a y'olu yɛrɛ ka bɔ mais o ye ɲininkali kaaraw voilà donc a mana kɛ fɛn o fɛn kɔni ayiwa a sɛbɛnni kɔni don a bɛ hadisaw kɔnɔ o ɲɛma voilà cɛ kelen cɛya bɛ komi n'a fɔ tamaroju bɛ ɲɛma a bonya n'a a jɛn n'a gɛlɛya donc mina donc ni o bɔra in fana ko an musow don olu fana bɛ o ɲɛma de an muso ninnu fana ye belebelew de ye wala cɛ ninnu cɛya ni bɛ ɲɛma musow fana bɛ ten n'an fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ hakɛto kan wala hakɛto bɛ kuma na a bɛ hadisa kɔnɔ ni ɲɛma ayiwa aw fo ninnu kosɛbɛ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni hadisa ma minɛ i n'a fɔ n'an y'a fɔ cogo min na seli farida duuru bɛ dɔn cogo di a jɔgo naani ma na a jɔgo saba ma na a jɔgo fila ma olu bɛ se ka ɲɛ dɔn cogo di ni hadisa ma minɛ ni hadisa ma minɛ adama yɛrɛ muso hawa ayiwa o bɛ se ka dɔn cogo di kira mamadu bana fa ayiwa ni hadisa ma minɛ olu bɛ dɔn cogo di nin ko in kɔni ye ko gɛlɛma ni hadisa kɔni bila la o bɛna fɔ kɔni silamɛya yɛrɛ kɔni kuranɛ in tɛ se k'a yɛrɛ fɔ ni hadisa ninnu tɛ kɛn yɛrɛ tora yɛrɛ wala hadisa ninnu fo n'olu kɔni minɛ dɔrɔn o b'a yira a bɛɛ bɛ bila ba ɲɛfɔ cogo tɛ adama muso hawa la muhamadu yɛrɛ bana fa ayiwa olu yɛrɛ ten olu tɛna yɛrɛ i m'a ye sa seli ko yɛrɛ bɛ kɛ cogo di ka taa se sun ninnu ma ayiwa ani jagaw ɲɛnabɔ cogo a se tɛna se ka ɲɛnabɔ wala ko hadisa de bɛ minɛ ayiwa fo ninnu kosɛbɛ. foli kɔfɛ an karamɔgɔ jamanɔri ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o la an bɛ an karamɔgɔw fo dantɛ foli min na ko an bolokɔrɔla sɛbɛ feere kelen don nin tuma na kuma ma nɔgɔ an bolo
tiɲɛ bolo ma n'an bɛ daminɛ la kɔmi an ka karamɔgɔw a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ye nin mɛn ka ɲi ka yatigi wele da sanfɛ jatigi mɛn ta ye ta ye ka a kanu ka na n'a ye de b'a fasa fosi kan ka kumada bɔ a kɔnɔ karamɔgɔw bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye kumada min kan ɲininkali tɛnkunnen don karamɔgɔ fila la karamɔgɔ in kelen o kelen ma tuma sɔrɔ u ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ an ye nin dako in kan n sɔgilen filɛ jajuru min kan ni mɔgɔ min ye jajuru in lamɛn bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ngoko de la o tuma kelen na ɲɛfɔli la ngoko la a ko ngo diyara mɔgɔw ye mɔgɔ caman b'a fɛ ka don a la ka diinɛ ani danbe ɲɛɲini k'a dɔn o tuma kelen na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ diinɛ furuja la walima diinɛ lagosi la an ka maakɔrɔw ko ten i bɛ se ka fili ɲɛyɔrɔ to ma nka i ɲɛyɔrɔ kuma o makilima tɛ hali ni y'a sɔrɔ anw ko don an bɛ fɛ ka walanda yɛrɛ de bɔ video in kɔnɔ karamɔgɔ ka se ka walanda bɔ a kɔnɔ ka di an ma karamɔgɔ Modibo Ayidara fo ka se Nangi ma setigi Cɛtigi Keyita tuma dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka wa tuma dɔ la n ka ɲininkali bɛ se Manden ngo silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu nalen bɛ ngo ta ka tila k'a fɔ ko danbe yala ne b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ nin yɔrɔ la ni Manden ngo silamɛw olu b'a fɛ k'u miirina de fɔ silamɛya kan wa walima ko olu b'a fɛ ka kuranɛ de ɲɛfɔ ni kuranɛ de ye silamɛya ye o la kuma damadɔ bɛ silamɛya kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ n bɛ fɛ an karamɔgɔw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan ne karamɔgɔ min ye kuma sɔrɔ Nangi ni Modibo ka bɛn kumada jumɛn ma kumada min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ Muntaha la ni mɔgɔ min y'i sigi ka Muntaha ta k'a lajɛ o ye kuranɛ kɔnɔ kuma de ye o la ne b'a fɛ k'a dɔn Manden ngo silamɛw ɲɛfɔ cogo jumɛn bɛ Muntaha la ka bɛn anw ka danbe ma minnu b'a ye k'a fɔ silamɛya ye danbe de ye walima silamɛya bɛ bɛn anw danbe de ma yala olu Manden ngo silamɛw furu kumaden kɔrɔ u b'a dɔn wa wɛrɛwɛrɛya min b'a la furu kungurunin bɛ a la anw fɛ yan wa k'a fɔ ko furu kungurunin yala kungurunin bɛ a la anw fɛ wa yala Muntaha n'o bɛ bɛn damuta ma muso la tumada dɔ kɔnɔ o bɛ bɛn anw ka danbe somɔgɔya jumɛn ma ne b'a fɔ ka nin de ɲɛdɔn ni silamɛya bɛ se ka danbe ɲɛfɔ mɔgɔ ye cogo min Muntaha bɛ bɛn anw ka danbe ɲiniko jumɛn ma ne b'a fɛ ko de don bawo ne ma kamana gan ma la walima ne ma lafili ma la ko mɔgɔ minnu ye ngo kalan ka tila k'i balanko in nɔ k'olu b'a a la arabiya k'a la danbetigiya o bɛ ne gan kamana la kosɛbɛ kosɛbɛ yala a bɛ fɔ fɛn min ma ko danbe Manden ngo kalanna minnu bɛ silamɛya la olu tɛ a kɔrɔ de dɔn wa n'u y'a kɔrɔ dɔn k'u ka bɔ ko k'a ɲɛfɔ an ɲɛna Muntaha a tiɲɛni min bɛ mɔgɔya la ko o bɛ se ka bɛn anw ka danbe ko jumɛn de ma n b'a fɛ ka Manden ngo silamɛw olu minnu b'a ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka diinɛ ɲɛfɔ ko na an danbe bɛ bɛn Muntaha dun ni bɛ se ka anw ka danbe ka da kun jumɛn na ni an karamɔgɔw ye tuma sɔrɔ a ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ u ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye nin kan Manden ngo silamɛw bɛ se k'u yɛrɛ ye muso in kɔnɔ cogo min k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ni danbe ni olu ka miirina tɛ ko kuranɛ don ɲɛfɔli caman de bɛ yen min tɛ se ka bɛn anw ka danbe somɔgɔya ma dakun bɛɛ la ni o bɔra yan an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ silamɛw la yala anw ka bolofinna danbe jumɛn b'a permite walima anw ka bulonda sariya jumɛn faso ni bulonda sira kan ko b'a permite
tuma min na e ye danaya sɔrɔ fɛn min kan ni badenw ma da o la ani fa ko e kan'o minɛ i ɲi ye n'i ye kuranɛ tafsiri ka kɛ ɲi de ye o bɛ faamu koyi o ti bɛn anw ka mandenka foyi ma ni kumaden kan ka dɔn o la n'i y'a tafsiri k'a fɔ k'i kan'o kɛ ko kɛ ɲɔgɔn de ye dun yala a bɛ fɔ fɛn min ma ko silamɛya bi o dɔn fɔlɔ wa bawo ko ye dakun de ye anw fɛ yan ni ko ye dakun de ye i ni mɔgɔ minnu kana kɛ dakun kɛbaga ye ɲɔgɔn na anw ka somɔgɔya sigi jumɛn bɛ se ka mɔgɔ permite ko ka ban i badenw na walima ka ban i fa la tuma min na e ye danaya sɔrɔ fɛn min kan ale ma da o la ko manden silamɛ minnu bɛ ka n ko kɛ danbe ni arabuya in ta k'a don ɲɔgɔn na n'u sera ka walawalali kɛ nin na o bɛ diya n ye an karamɔgɔw ka bɔ ka nin danfarabɔw ninnu yira an na an ka se ka taa fan ye o la nka fɛn jumɛn yɛrɛ de ye danbe ye fɛn jumɛn de ye silamɛya ye yanni olu k'i sigi k'a miiri yala mɔgɔ ka danbe miirili ka danbe o bɛ bɔ miirili wɛrɛw de la ka na d'i ma wa walima e yɛrɛ sigiyɔrɔ de bi i permite ka se k'i ka danbe inventer kuma ye nin de an karamɔgɔw bolo n'a y'a sɔrɔ ɲininkali in faamuna ko kalanden ɲininkali don kuma cɛyara an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ ko yan bɛ laban an bɛ fɛ ka nin dakunan fila de ɲininkali kɛ fɔ an karamɔgɔw la n'a tɔgɔ di tiɲɛ ka da gosi anw fɛ yan ban ka sigi tuba u fa kɔnɔ wa ayi an bɛ se ka sɛgɛn n'a tɔgɔ di tiɲɛ ka da gosi anw fɛ yan ban ka sigi tuba aw bɛɛ mɔgɔ sɔrɔ dɛ ko ala ko di tiɲɛ ko silamɛ ko di tiɲɛ ala o bɛ fɛ an ka silamɛ b'an bolo walayi a ye k'a furu n'a y'a furu n'aw saralen don ko aw ka kufi tuli ka don an ka kufi tuli ka bɔ an ka dimi na fo k'o san walayi a tɛ se ka walayi a dan ka kɛ réseau tɛ dɛ aw de tɛ walayi a kafiri ninnu a tɛ se ka silamɛ ko tuli yan aw de bɔ ka na ni kɛlɛ ni fɛn min k'u fɛ kɛlɛ kuntan n'an ka jamana kɔnɔ ala k'o sara wallahi ala k'o n'a ye jɛ i ka alikaba kɛ comprimé i ka zamzam ji kɛ k'a kun cɛ i ka kuma ninnu a tɛ minɛ a tɛ passé